SYNABEF ale ka baarabila o bɛ daminɛ sini arabadon juillet kalo tile 26. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baarabila ye ko a kɔni kuntigala bɛ taga tile 3 la, ni o kɔni ye araba ye, alamisa, fo ka taga bila juma la. SYNABEF ale kɔni ka nin baarabila min kɔni filɛ nin ye, maa caman kɔni bɛna sen don a la. Mun kɔni ye bankiw ye, fo ka taa se établissement financier ma, ale ni assurance, fo ka taa se essence feere station dɔw ma, ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna datugu nin baarabila in ale waati kɔnɔna la. Wa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko baarabila a kɔni bɛna kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Walasa nin baarabila in ale kɔni bɛ se ka bɔ a ma, SYNABEF ale kɔni ni jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni kumala kunun ntɛnɛn don juillet kalo tile 24, ko nka fɔkabɛn kɔni ma sɔrɔ o ɲɔgɔn ye ninnu na. SYNABEF ale kɔni ka nin baarabila ninnu a bɛ ka kɛ ka da kun 12 de kan, nka a la kumabaw an bɛna an da don olu la aw ye. U ka laɲini dɔ ye mun ye, ko intérimaire dɔw kɔni bɛ cakɛda dɔw kɔni na, ko olu kɔni dɛsɛlen don ka taa cakɛda mɔgɔ ninnu fɛ, ko wa u tɛna u labila. U kɔni ka wuli ka jɔ ye ko o mɔgɔ ninnu baara bɛ se ka di olu ma cogoya min na. Ale ni SYNABEF a bɛ cakɛda minnu kofɔ, ko bɛnkan minnu bɛ o ɲɛmaaw olu ni u ka baarakɛlaw cɛ, ko u ka u jilaja ka o bɛnkan ninnu ka olu bɔ u sira fɛ. Wa fɛnɛ u bɛ ka hakɛ ɲini maaw ye, mɔgɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ ni binkannikɛwale taara ka ɲɛsin olu ma u ka baara kɔnɔna la, ko dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu gɛnna ka bɔ baara la, kun jɔlen fosi ma sɔrɔ ka fɔ u ɲɛna, ko walima dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ olu kɔni bɔra u jɔyɔrɔ kɔni na ni ka olu jigin duguma. Ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye ko ye mun kɔni man kan, ko o maa ninnu yɛrɛ fɛnɛ caman tɛ maa wɛrɛw ye, ko olu kɔni ye hakɛɲinijɛkulu o mɔgɔw ye. Ko wa o kɔfɛ ko ka kiiri boli ka ɲɛ bankiw olu ni u ka baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ, sabula ko banki baarakɛla maa damadɔ bɛ yen ko olu kɔni bɛ kaso la k'a sababuya kɛ ɲɛmaaw olu kɔni ka kiiri tigɛ ko juguya ye. U ka wulikajɔ dɔ fɛnɛ olu bɛ se ka labila cogoya min na. Ninnu de ye SYNABEF mɔgɔw u ka laɲiniw a la kumabaw ye.